Voilà, ça y ka boulmafɛn boli ka ɲa f'i ka yeli ɲuman kɛ. Pour une bonne conduite, il faut une bonne visibilité. An ka foli ni wali ɲuman dɔn bɛ aw ye. Aw minnu b'a yira na k'a fɔ sanga ani wagati ko jɛmukan in bɛ nafa lase aw ma. Bi aw ka jɛmukan siraba kumakan na, an y'a kanu ka kuma fɛn mun kan, o ye bolimafɛn ni yele minnu bɛ yen nɔ ni bolimafɛn bɛ boli n'a ye. O yele ninnu ni a ma mɛnɛ a mɛnɛ yɔrɔ la ani a mɛnɛ tuma la, a bɛ se ka kɛ degun ye bolimafɛntigi wɛrɛ. O kama an y'a kanu an ka lajɛbagaw ka se ka danfara kɛ yele ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Nka yan'an k'an da don yelew n'a k'a ɲɛfɔ, an bɛ taa siraba kan, an y'an ka kuma galamani tɛngu maa dɔw la, an k'olu lamɛn. Yele minnu bɛ mobili la, yele suguya caman bɛ mobili la. Dɔw bɛ yen an b'a fɔ ma ko feu de croisement, o ye feu an bɛ mun boli ni min ye yelema yɔrɔw la, an bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn ka sɔrɔ an bɛ o fari minɛ. Dɔwɛrɛ bɛ yen n'o ye feu de route ye, o ye fari janbaw de ye. Ale bɛ permettre ka yeli kɛ fo mètre 100. Donc mais sariya bɛ ale minɛli la, yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ se ka minɛ, yɔrɔ dɔw bɛ yen a tɛ se ka minɛ. Feu de détresse fana bɛ yen ani clientanw bɛ yen, o bɛɛ ye feu de signalisation ye minnu bɛ kunnafoni di sira kan mɔbilibolila tɔw ma. Degunba de b'a la ni wagati in na ka d'a kan mɔgɔ mɔbilibolila caman bɛ yen minnu tɛ yelen ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, minnu tɛ yelenw mɛnɛ kuma dɔn. Par exemple n ye feu de route fɔ, n ye feu de croisement fɔ. Feu de croisement n y'a fɔ cogo min na ale bɛ yeli kɛ, a b'a permettre mɔbilibolila ka yeli kɛ fo mètre 30. Maintenant i bɛ se ka boli ni ale ye yelema yɔrɔw la ka sɔrɔ i ka fari ma jɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ kan, i ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn sira kan, i to n'ale ye ka sɔrɔ a ma jɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ kan. Maintenant feu de route o fari bɛ sanfɛ, yelen bɛ sanfɛ, ale bɛ a to mɔbilibolila bɛ yeli kɛ fo mètre 100 ɲɔgɔn na. Donc n'i y'ale fana minɛ ka sɔrɔ i ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka bɛn sira kan, i ni mɔgɔ wɛrɛ croisement kɛ, a bɛ se ka yelen jɔ o tigi ɲɛ kan, a bɛ accident provoquer. Donc o différence ninnu de bɛ yen, a bɛ kan ka mɔbilibolilaw sɛgɛn kosɛbɛ. N'i t'a différence dɔn, donc n'i b'a feu de croisement minɛ yɔrɔ la a tɛ minɛ yɔrɔ min na, ou bien ka feu de route minɛ yɔrɔ la a man ka minɛ yɔrɔ min na, a bɛ accident provoquer sira caman na. An ka accident caman bɛ ka bɔ o fɛn ninnu de la sisan. Ladilikan min bɛ ne bolo ka se usagers ma, mɔbilibolila ma surtout bɛɛ k'a ɲini ka fari ninnu dɔn, ka yelen ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Feu de croisement kan ka minɛ yɔrɔ min na, a k'o minɛ yen. Feu de route kan ka minɛ yɔrɔ min na, a k'o minɛ yen. Même les clignotants, i kan ka clignotant k'a la mètre joli yanni ka se i jɔyɔrɔ ma ani fara yɔrɔ ma. Il faut que mɔgɔw ka o dɔn. Mɔbilibolilaw ka segin recyclage kan, u ka segin formation kan pour que ka nin fɛn ninnu dɔn, a bɛ degun caman bɔ an ka circulation na. Mun yɛrɛ bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ yɛrɛ, o ye gidɔrɔn sanfɛla yɔrɔ dɔw bɛ yen, lumière tɛ ka mɛnɛ yen. Pour que ni e ka mobili fari fana man di kosɛbɛ, e natɔ ni yelen dumantigi dɔ bɛ se ka bɛn, u b'a bila côté la, u b'a sigi ɲɛ na. Donc n'o kɛra e tɛ se ka foyi ye dugumana na bilen, bari lumière tɛ yen ka sababu kɛ lumière ko ye. Yara o gɛlɛya b'an kan dɛ. Ne bɛ se ka ladilikan min fɔ mɔgɔw ye yelen ko la, o y'an ka faamaw de ye. Vraiment u ka se ka wuli k'u jɔ an ka gidɔrɔn sanfɛla lumière ko ka se ka ba sɔrɔ kosɛbɛ. Yara o ka d'an ye. I mɛ dɔ dɔn yelen na, parce que mobili yɛrɛ yelen fɔlɔ a bɛ rôle 2 de jouer. Rôle fɔlɔ i ka ye, filanan i fana ka yeli kɛ. Donc n'i tɛ ye o ye kasara ye, wa n'i bɛ yeli kɛ yeli ɲuman fana o fana ka k'a kɛcogo la sariya kɔnɔ, code de la route la. Mais n'i ye jateminɛ kɛ mobili la, yelen fɔlɔ éclairage fɔlɔ o bɛ wele de ko feu de position. O kɔrɔ n ye n sigi mobili kɔnɔ ka mobili wuli ma taa fɔlɔ, n bɛ yelen fɔlɔ minɛ n'u b'a fɔ o ma ko veilleuse misali la. Donc o kɛkun de e yɛrɛ ka ye mɔgɔw fɛ k'a fɔ k'i bɛ dibi la ou bien i jɔlen bɛ yɔrɔ wɛrɛ, parce que yelen n'i y'a mɛn yelen a bɛ fɔ dibi de kama. Donc yelen filanan o ye i mana mobili boli ka taa i bɛ circulation na, i bɛ ka boli dugu kɔnɔ i ni mɔgɔw bɛ bɛn, yelen dɔ fana bɛ yen o bɛ wele ko feu de croisement. Ni mɔgɔw bɛnna pour que o yelen a kana mɔgɔw gêner, a kana circulation perturber, a kana kɛ insécurité ye, o de bɛ wele ko feu de croisement. Mais techniquement o b'a wele ko code. Yelen fana sabanan fana n'i bɛ ka boli ni mɔgɔ tɛ yen, ou bien n'i bɛ dugutaga sira kan i bɛ boli ba la, i bɛ se ka yelen dɔ fili fo ɲɛfɛ k'a lajɛ n'i bɛ ɲɛfɛla ye, parce que boli min bɛ ka kɛ il faut que a yelen ka k'a ɲɛfɛ, o de bɛ wele ko phare. Bɛɛ de bɛ wuli sa phare, mais fo mɔgɔw ka se ka nin bɛɛ de dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Phare ye i bɛ yelen mun fili ɲɛfɛ pour que ka yɔrɔ jan ye, mais ni mɔgɔ bɛ bɛn n'i y'o fana ka yelen i b'i ka phare jigin k'a kɛ croisement ye ni mɔgɔw ka bɛn croisement na. Donc o ye ɲɛfɛ yelenw ye. Donc kɔfɛ yelenw na frein b'o la, clignotant b'o la, n ka ye b'o la, feu de position. Sisan feu dɔw yɛrɛ bɛ yen sa u b'olu wele ko feu complémentaire.
olu fɛ o de tɔgɔ ko kata job i bɛ se k'olu ta k'olu yɛrɛ nɔrɔ mobili kɔfɛ pour que n'i ka comme sisan ampoule ko sirakolon fana ka ca n'i ka yelen tigɛra yɔrɔ min i b'a sɔrɔ olu fana bɛ yelen bɔ i nɔfɛ fari mana jɔ a kan dɔrɔn mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ ɲɛ bolimafɛn dɔ bɛ ɲɛ parce que an y'a ye kasara ni gɛrɛgɛrɛ caman bɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ camion ou bien benkolon dɔ jɔlen bɛ yen i ka yelen bɛ ɲɛfɛ i tɛ foyi ye i bɛ taa balala kuma k'i bɛ fɛɛrɛ minɛ o b'a sɔrɔ c'est trop tard i donna a jukɔrɔ kasara caman kɛra ka dɔw fana kan donc o de y'a to a bɛ fɔ ko ka feu complémentaire ani kata job ko k'olu fana contrôler bon feu dɔw fana bɛ mobili la ni mobili ye camion ye belebele jamjan i k'a dɔn yɔrɔ jan fɛ ko nin ye belebele jamjan ye i b'a sɔrɔ a cabine sanfɛ feu dɔ bɛ yen u b'o wele ko feu de gabarit donc olu bɛ kɛ mobili sanfɛ pour que ka mobili yɛrɛ gabarit dɔn donc je crois que nin de don mais problème dɔ bɛ yen bi an bɛ k'o constater o ye jumɛn ye an b'a ye bi jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka ampoule jɛman san dɔrɔn i dun ni ampoule jɛman mana bɛn yɛrɛ a bɛ kɛ problème ye e yɛrɛ tɛ ɲɛfɛla tɔ ye hali n'a tɛmɛn'i la i ɲɛ tɛ se ka dibi tɔ continuer donc olu ye insécurité ye mɔgɔw k'a lajɛ u k'a faamu k'a fɔ o tɛ mobili cɛɲɛ ye o tɛ code ye mais o bɛ ka kɛ sanga ye donc ni ala sɔnna ma je crois que disposition bɛ sira la ka ta par rapport à tout ça. Comme il y a fait un rapport bi jemukana amina kuma yele uneka bolimafɛn ni yele minnu bɛ na n'u kan ka mɛnɛ walasa i ka se ka sufɛ bolimafɛn boli kɛ n'a ye ka ɲa o yele ninnu u bɛɛ n'u ka baara de don a bɛɛ n'a tɔgɔ de don a bɛɛ n'a ye a mɛnɛ tuma de don ni an y'u ta an bɛ fɔlɔ mun ta n'o ye feu de croisement ye a fɔlɔ n'o ye feu de croisement ye feu de croisement ye a bɛ fɔ a ma code n'i y'ale mɛnɛ i ka yeli bɛ taa fo mètre 30 i bɛ yeli kɛ o mètre 30 kɔnɔ i b'a sɔrɔ ale kun jiginnen don duguma i n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min a dabɔlen don ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a bɛ se ka mɛnɛ tilegan fɛ komi a bɛ se ka mɛnɛ su fɛ a bɛ mɛnɛ tilegan fɛ o condition jumɛnw na ani wagati jumɛnw na mun b'a to a bɛ se ka mɛnɛ tilegan fɛ ni san mɛnale walima fiɲɛ wulilen don gɔngɔn wulilen don ou bien bugun bɛ yen ale bɛ mɛnɛ o la tilegan fɛ n y'a fɔ n k'a tɔgɔ ye feu de croisement ɲɔgɔn kunbɛn feu a bɛ se ka wele ɲɔgɔn kunbɛn feu donc an b'a mɛnɛ tilegan fɛ ni san mɛnale walima gɔngɔn wulilen don walima bugun donnen don a bɛ mɛnɛ olu la sufɛla fɛ a bɛ mɛnɛ condition jumɛn na feu de croisement in bɛ mɛnɛ sufɛ n'i bɛna mɔgɔ wɛrɛ kunbɛn ou bien yelema yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen ni lampadaire bɛ yen i n'a fɔ yele minnu bɛ kɛ gitɔrɔn kɛrɛfɛ n'olu bɛ yɔrɔ minnu na an b'a mɛnɛ o kɛra dugu kɔnɔna ye o dugu kɔnɔna tɛ o an b'ale de mɛnɛ walasa an ka se k'an ka bolimafɛn boli ni a ye a bɛ f'a ma feu de croisement a bɛ yeli kɛ mètre 30 o kɔfɛ dɔ wɛrɛ mun dalen don o kan a bɛ f'o ma feu de route feu de route bɛ mɛnɛ condition jumɛnw na an b'ale mɛnɛ n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka boli yɔrɔ la yelen tɛ yɔrɔ min a kɛra dugu kɔnɔna ye o dugu kɔnɔna tɛ o ni yelen tɛ yen an b'ale de mɛnɛ a bɛ yeli kɛ fo mètre 100 ɲɔgɔn donc ale ye problème ba de b'ale nɔfɛ ka d'a kan n'i m'a mɛnɛ a mɛnɛ yɔrɔ la a bɛ se ka jɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ kan komi ale yelen ka bon nka aw b'a dɔn k'a fɔ aw k'a dɔn k'a fɔ ni aw bɛ ka boli ni ale ye aw ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn kunbɛn an ye fɔlɔ-fɔlɔ min fɔ n'a bɛ f'o ma feu de croisement an bɛ segin ka na o de la walasa yelen kana jɔ a ɲɛ kan an ko feu de route mɔgɔw b'a fɔ a ma code phare a bɛ yeli kɛ fo mètre 100 ni mɔgɔ bɛna bɛn i bɛ bɔ ale la i bɛna feu de croisement in na an ko mun ma ko o bɛ yeli kɛ mètre 30 ni a bɛ fɔ a ma ɲɔgɔn kunbɛn feu ni i ma ninnu mɛnɛ u mɛnɛ cogo la a n'u mɛnɛ yɔrɔw la a bɛ se ka degun se bolimafɛn wɛrɛ ma o de la mɔgɔ caman y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ an k'a ɲɛfɔ k'a perepere latigɛ
walasa mɔgɔw k'u danfaraw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka da ka degun cayalen don. O kɔfɛ feu wɛrɛ mun dalen don kan a fɔ ma feu de position. Feu de position ale ka baara ye jumɛn? Sufɛ ɲɛ jɔ gitɔrɔn kan dibimayɔrɔ la yelen tɛ yɔrɔ minnu na m'a mɛnɛ. Donc a mɛnɛli kun de walasa mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛna ale yɔrɔ jan fɛ olu k'a dɔn k'a fɔ bolimafɛn jɔlen don yan u kana na se a ma. A fɔ ma feu de position. N'i y'ale mɛnɛ mɔgɔ bɛ se k'i ye fo mètre 150 kɔnɔna la. Mɔgɔ min bɛna ale ɲɛfɛ ani kɔfɛ olu bɛ se k'i ye mètre 150 kɔnɔna la. O kɔfɛ feu wɛrɛ mun fana bɛ yen nɔ a fɔ ma feu de brouillard. Feu de brouillard in a bɛ se ka kɛ 4 ɲɛfɛ 2 bɛ se ka kɛ kɔfɛ. I n'a fɔ feu de route an ye mun fana fɔ fɔlɔ fɔ k'a yeli bɛ yeli kɛ fo a bɛ yeli kɛ fo mètre 100. O fana bɛ se ka kɛ 4 ye ɲɛfɛ. Donc i bɛ taa sɔrɔ 2 bɛ duguma 2 bɛ sanfɛ. Nka a bɛɛ kɔni n'i bɛ boli la ni ale ye an y'o de fɔ k'a gɛlɛya i ni mɔgɔ bɛna bɛn a kɛra dugu kɔnɔ o dugu kɔnɔna tɛ o i kan ka bɔ ale la de walasa n ka fari kana jɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ kan. Ka d'a kan ni fari jɔra mɔgɔ ɲɛ kan a bɛ wagati dɔ de kɛ a tɛ yeli kɛ. A tɛ yeli kɛra wagati min kɔnɔ a bɛ se k'a bila e ɲɛ walima a bɛ se ka sira bila parce que a ɲɛ tɛ ko la o bɛ se ka na ni accident ye. O de la a gɛlɛyalen don n'i bɛ boli la n'ale ye i ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna bɛn dɔrɔn i bɛ bɔ a la ka na feu de croisement in na. An b'a ye Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ n'i bɛ boli la feu de croisement de kan ka mɛnɛ ka caya ka d'a kan yelen ka ca an ka yɔrɔw la yan nɔ. Mais i b'a sɔrɔ dɔw bɛ feu de route in de mɛnɛ k'a jɔ mɔgɔw ɲɛ kan. N t'a dɔn dɔnbaliya de don wa tugu de don wa mais a dɔw fana bɛ se ka kɛ tugu ye mun na an ka bolimafɛn bolila ninnu caman bɛ yen u ka yeli fanga ka dɔgɔ. O de la permis tayɔrɔ la poids lourd permis dɔw bɛ yen poids lourd n'a ɲɔgɔnnaw san 5 o san 5 i kan ka segin ka taa a kuraya. Kurayali in kun ye jumɛn walasa k'i ka i ɲɛ togoya lajɛ n'o y'a sɔrɔ fanga b'a la i bɛ se ka mobili boli n'a ye parce que caman bɛ mobili boli u ɲɛ fanga ka dɔgɔ u tɛ sɔn verre d'eau ma. O de b'olu fana bila feu de route mɛnɛni na ka boli n'a ye dugu kɔnɔ k'a jɔ mɔgɔw ɲɛ kan. Aw dun k'a dɔn k'a fɔ fɛn de don a man ka kɛ ka d'a kan ni mɔgɔ bɛna bɛn a fɔlen don k'an ka boli feu de croisement la. O kɔfɛ an ye feu de brouillard mun fɔ ale fana a bɛ mɛnɛ ni bugun bɛ yɔrɔ la a bɛ taa sɔrɔ wagati dɔ la yɔrɔ bɛ kɛ i n'a fɔ bugun b'a la. Donc ale bɛ mɛnɛ o la ani feu de croisement bɛ o baara bɛ kɛ. An y'a fɔ a ɲɛna ko feu de croisement mun bɛ yeli kɛ mètre 30 ale bɛ mɛnɛ ni san bɛ nale bugun bɛ neige o n'a ɲɔgɔnnaw ale bɛ mɛnɛ o la. Donc ale ni feu de brouillard in bɛ o baara in bɛɛ kɛ hali ni a tɛ mobili la k'o tɛ fɛn tiɲɛ ka d'a kan feu de croisement bɛ o baara in kɛ a fɔ ma feu de brouillard. O feu de brouillard in kɔfɛ indicateur de direction fana bɛ yen clignotant n'i bɛ taa yɔrɔ mun na depuis yɔrɔ jan fɛ i b'a k'a la joona walasa kɔfɛmɔgɔw ni ɲɛfɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n bɛna fara ka taa nin yɔrɔ in na ale bɛ k'a la joona. A jateminɛna fana k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen u t'o k'a la dɛ walima u t'u taga yɔrɔ dɔn kosɛbɛ u faralen kɔ de u b'a k'a la. N'i balila ka k'a la mɔgɔ minnu b'i kɔfɛ a bɛ kɛ balinako ye olu ma o bɛɛ bɛ na ni accident ye. O de la a ɲininen don ko indicateur de direction n'a bɛ fɔ a ma clignotant an k'a k'a la joona anw de b'an taga yɔrɔ dɔn depuis n b'a ye k'a fɔ n bɛna surunya n fara yɔrɔ la n b'a kala walasa ɲɛfɛmɔgɔw ni kɔfɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n bɛna fara ka taa nin yɔrɔ la a numan bolo ta bɛ yen komi a kini bolo bɛ yen i bɛ taa yɔrɔ min na i b'a bila o yɔrɔ de la. O kɔfɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ yen a fɔ min ma feu de détresse mɔgɔw b'a fɔ a ma danger o fɛ yen i b'a sɔrɔ clignotant 2 bɛ mɛnɛ ka sa ale bɛ k'a la kun jumɛnw kama mɔgɔw b'a la k'a la kun caman na mais a kun yɛrɛ siraba sariyaw kɛlen don k'a ɲɛfɔ cogo min na mobili panni dɔ y'a sɔrɔ i n'a fɔ mobili tiɲɛna walima i jɔlen don embouteillage la e de ye mɔgɔ laban ye i b'a minɛ mobili bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni a tɛ ka boli cogoya la i b'a fɔ kɔrɔlen a bɛ boli cogo min na k'a sababu kɛ panne dɔ b'a la n b'a minɛ walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ degun dɔ bɛ mobili kan walima n bɛ ka surunya accident kɛyɔrɔ dɔ la n b'a minɛ walima embouteillage mɔgɔw jɔlen don ne de ye laban ye mɔgɔ tɛ n kɔfɛ n b'a minɛ nka o la n'i ye n ka rétroviseur lajɛ kɔfɛ k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ jɔra n bɛ n ta faga o tigi de b'a ta minɛ o yɔrɔ ta kun ye jumɛn
walasa mɔgɔ minnu bɛna kɔfɛ u ni vitesse ba kana na donc n'olu ni vitesse ba nana dɔrɔn depuis yɔrɔ jan fɛ ne ka feu de danger in b'a la a b'a to u b'a ye yɔrɔ jan fɛ an b'a ye mɔgɔw b'a k'a la kun caman na banabaatɔ b'u kun walima cortège walima fɛn wɛrɛw kama nka o bɛɛ bɛ se ka kɛ banabaatɔ dɔ b'i kun i bɛ fɛ ka teliya i b'a kala walasa mɔgɔw ka sira bili ɲɛ mais f'i k'a dɔn k'a fɔ a kɛli t'a yira k'a fɔ priorité b'e bolo priorité bɛɛ kan ka sira di mɔgɔ ma fɔ priorité b'o de bolo donc n'i ye feu de détresse in k'a la o t'a yira k'a fɔ priorité bɛ e bolo nka comme courtoisie bɛ sirabankan boli sariyaw la courtoisie ye jumɛn ye ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma bɛ siraba sariyaw la ni mɔgɔw y'a ye a la u k'a dɔn k'a fɔ a degun dɔ de bɛ nin kan o de la a bɛ k'a kala o kama u bɛ se ka sira di ma nka n'i y'a kala dɔrɔn o t'a yira la k'a fɔ ko priorité b'e bolo e fɔlɔ ka tɛmɛ o la mɔgɔw y'a ɲini an fɛ k'an k'an da don yelen ninnu na k'u fɛsɛfɛsɛ walasa mɔgɔw k'a faamu kosɛbɛ ka d'a kan sufɛ bolila ninnu a dɔw ta kelen don a kelen don degun da ye u t'a mɛnɛ yɔrɔ dɔn u t'a mɛnɛ tuma dɔn u bɛ fariw sigi mɔgɔ ɲɛ kan ni dun ye fari sigi mɔgɔ ɲɛ kan o wagati la a tɛ yeli kɛ o wagati la o de la an y'a kanu ka yelen ninnu ɲɛfɔ an ɲɛna walasa aw ka se k'a faamu bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na nin yelen in de kan ka mɛnɛ nin yelen in tɔgɔ ye nin a bɛ mɛnɛ nin yɔrɔ in de la a bɛ mɛnɛ nin tuma in de la an y'a kanu ka bi jɛmukan in labɛn o kan an bɛ segin a kan an ko feu de croisement n'o bɛ yeli kɛ mètre 30 a bɛ se ka fɔ wele tuguni ɲɔgɔn kunbɛn feu donc ɲɔgɔn kunbɛn yelen ale bɛ mɛnɛ a bɛ yeli kɛ mètre 30 ni mɔgɔ bɛna bɛn i b'ale de kala a bɛ mɛnɛ tilegan fɛ ni san bɛnale walima poussière wulilen don walima bugun bɛ yen an b'a mɛnɛ walasa an ka se ka yeli kɛ o wagati ninnu na a fɔ a ma feu de croisement a bɛ se ka mɛnɛ fana su kora dibi ma don kosɛbɛ walima dugu jɛra kɛnɛ ma ci kosɛbɛ ale de bɛ mɛnɛ condition bɛɛ la o kɔfɛ feu de route in ta an ko ale bɛ mɛnɛ yelen tɛ yɔrɔ minnu na a kɛra dugu kɔnɔna ye o dugu kɔnɔna tɛ a bɛ yeli kɛ mètre 100 ni mɔgɔ bɛna bɛn i bɛ bɔ ale la i bɛna feu de route in na feu de croisement in na aw k'a dɔn fana k'a fɔ n'i bɛ tugula mɔgɔw nɔfɛ i kan ka feu de croisement in de mɛnɛ wagati bɛɛ hali ni dibima yɔrɔ don ka d'a kan n'i ye feu de route mɛnɛ e bɛ ka tugu mɔgɔ min nɔfɛ i ye feu de route mɛnɛ ale yelen ka bon a b'a degun a ka mɔbili boli la a bɛ taa jɔ a ka rétroviseur kan o bɛ mɔbili bolila degun walima i bɛna tɛmɛ mɔgɔ dɔ la n'i bɛna tɛmɛ mɔgɔ dɔ la n'i n'a sera ɲɔgɔn hakɛya la i bɛ to feu de croisement in de la aw bɛɛ bɛ aw ta bila feu de croisement la walasa a kana kɛ degun ye ɲɔgɔn tɛmɛ in wagati la feu wɛrɛ fana bɛ a fɔ mun ma appel lumineux ye jumɛn ye ale bɛ komi n'i ye feu de route mɛnɛ k'a faga o bɛ kɛ condition jumɛnw na i bɛ ka surunya sira kunbɛn na walima kɔti yɛlɛn dɔ bɛ yen walima i ni mɔgɔ dɔ bɛna bɛn n'i bɛ ka surunya sira kunbɛn na i b'a mɛnɛ k'a faga a bɛ se ka kɛ e ka feu ye verte ye mais e ni mun bɛnale a bɛ se ka kɛ a hakili tɛ sira kan donc n'i y'a mɛnɛ k'a faga u b'a dɔn k'a fɔ a nin bɛ ka nale a bɛ mɛnɛ o condition na walima kɔti yɛlɛ i ni mɔgɔ bɛna bɛn i b'a mɛnɛ o condition na walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn donc an fila bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn an b'a mɛnɛ ɲɔgɔn na walasa an ka ɲɔgɔn ka position dɔn feu de gabarit fana bɛ yen nɔ o ye yelen mun ni a bɛ kɛ gros porteurs la mɔbiliba ninnu camion ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o kɛkun ye jumɛn walasa e mun bɛnale i k'a dɔn k'a fɔ nin camionba in a bonya ye nin hakɛya ye i kana miiri k'a fɔ mɔbili fitinin de don donc a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na o b'a to i bɛ mɔbili in bonya hakɛya dɔn i kana bila i kunna k'a fɔ mɔbili fitinin de don a fɔli ma feu de gabarit o fana nafa ka bon sufɛ mɔbili boli la parce que a b'a to e b'a dɔn k'a fɔ ni mɔbili sugu min bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn o de la nin feu ninnu dɔnni nafa ka bon a b'a to an b'an ka sufɛ mɔbili boli kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye an y'a jateminɛ k'a fɔ dugutaga sira ninnu na yelen kura dɔw b'u bolo sisan o chinois lumière ninnu a yelen ka bon kabako don dɔw fana b'a kala ka fɛn dɔ bila u ka mɔbili a dabɔ a kama ka fɛn dɔ k'u ka mɔbili la u b'a fɔ min ma anti brouillard donc n'e ka yelen jɔr'u kan dɔrɔn a bɛ segin ma ninnu si kɛkun tɛ a bɛɛ bɛna ni degun de ye i bolimafɛn boli ɲɔgɔn kan
ka da kan i b'a bila i kunna n'a kɛr'e la a tɛ bɛn ma aw kana yelen sugu dɔ yelen dama tɛmɛ k'a sababu kɛ ni n bɛ fɛ ka yeli kɛ i bɛ fɛ ka yeli kɛ o ka ɲi mais k'a dama tɛmɛ mun bɛna kɛ mɔgɔ wɛrɛ degunni ye nafa t'o la an ka bi jɛmukan na an y'a kanu k'an da don yelen ninnu na k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la walasa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na nin yelen de kan ka minɛ nin wagati in na an kan ka boli ni nin yelen de a ye garisɛgɛ donna nin de la hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu an kelen kɔ ka c'est bon an kelen kɔ ka yelen ninnu ɲɛfɔ aw ɲɛna ni ɲininkali mun filɛ nin ye o bɛ tali kɛ yelen ninnu na donc o la aw kan ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ n'a sɔrɔ a ye ɲɛfɔli in faamu nin yɔrɔ la k'an bɛ ka don dugu kɔnɔna de la pano mun filɛ nin ye o b'a yira k'a fɔ an bɛ ka don dugu dɔ de kɔnɔna la ko an donnen dugu in kɔnɔna la an k'an ka yelen jumɛn minɛ n'an bɛ feere position de minɛ an y'a fɔ ko n'i jɔlen don gitɔrɔn kan sufɛ dibimayɔrɔ la i kan ka mun minɛ n'an b'o minɛ k'an ka a ta ou bien feere croisement an ko mun yelen bɛ yeli kɛ mètre 30 a bɛ mɛnɛ yelemayɔrɔw la n'an b'o de mɛnɛ an ka B ta walima n'an bɛ C ta o ye yelen mun bɛ yeli kɛ n'i ye mun mɛnɛ i bɛ yeli kɛ fo mètre 100 an ko ale bɛ mɛnɛ dibimayɔrɔw de la nin yɔrɔ la jaabi ɲuman kan ka kɛ jumɛn ye ni an bɛ A ta o kɔrɔ ko an jɔlen an bɛ mun mɛnɛ an bɛ o de ta o ye A ye maintenant B o ye ni an bɛ ka boli yelemayɔrɔ la an kan ka mun mɛnɛ o ye B C dibimayɔrɔ ta y'o ye nin na jaabi ɲuman ye jumɛn jaabi ɲuman ye C de ka d'a kan an bɛ ka don dugu kɔnɔna la o ye tiɲɛ ye mais dugu kɔnɔna mun don yelen tɛ yen an ko aw ma feere route ni ale yeli bɛ yeli kɛ fo mètre 100 a bɛ mɛnɛ yɔrɔ la yelen tɛ yɔrɔ min na hali ni dugu kɔnɔna don nka i b'i hakili to a la ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna bɛn i bɛ bɔ ale la ka na feere croisement na surumani walasa i ka yelen kana jɔ ale ɲɛ kan o la jaabi ɲuman ye C de